kɔrɔkɛ n jɛɲɔgɔn n balima n teri Soumaïla Cissé, chef de file de l'opposition. Kunu an y'a mɛn ko mɔgɔ jugu dɔ binna ka délégation kan ka to campagne la kibaru min b'an bolo bi ko a garde corps ani tɔɔrɔ la Ala ka hinɛ la a ka mɔgɔw 2 ou bien 3 o jogina u taara n'o ye hôpital la ale yɛrɛ n'a nɔfɛmɔgɔw don u mɔgɔ 4 u m'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na hali sisan n bɛ kuma in fɔ k'a fɔ Soumaïla ye a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a musow a denw a militants a nɔfɛmɔgɔw k'u k'a dɔn ko ne Choguel Kokala Maïga MPR tɔgɔ la hakili ɲuman b'a la n ka dugawu b'a ye Ala k'a bɔ gɛlɛya in na Ala k'a segin a somɔgɔw ma k'a segin URD ma k'a segin opposition ma k'a segin Mali ma k'a fɔ a ye ko n'ale ye min latigɛ o de ka ɲi Mali ma n b'a dɔn tigitigi ko Soumaïla bɛ bɔ gɛlɛya in na ayiwa Soumaïla bɛ segin ka na Soumaïla bɛ segin ka na a ka du la a bɛ segin ka na URD fɛ a bɛ segin ka na opposition a bɛ segin ka na Maliyɛnw fɛ n ka dugawu y'o de ye min ni tɔɔrɔ la Ala ka hinɛ a la minnu jogina Ala k'a nɔgɔya u ma minnu ma ye yanni tile 2 tile 3 Ala ou bien bi yɛrɛ Ala k'u lasegin ma n kuma fɛ k'o kuma de fɔ et puis fɛn dɔ diginna a kun dɔnnen don ko Soumaïla ka délégation taara otage la mais n b'a hali sisan an ma gouvernement k'an ma la o jamana ɲɛmɔgɔw kun kumana so a kun bɛ se ka dɔ fɔ Soumaïla ka enlèvement la a kun dɔnnen don gouvernement fɛ kabini wula fɛ o bɛɛ b'a jira ko min bɛ jamana kɔnɔ o man ɲi k'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen ɲɛfɛ u ye parti min bɛ fanga la RPM u y'a ka candidat dɔ enlevé Soumaïla bolila ka taa dugawu k'a ye kabini seginna ka na hali a photo bɔra internet kan donc n bɛ Soumaïla fo o la k'a fɔ a ye ko Maliyɛn bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ a ka bɔ gɛlɛya in la a k'a ka élection in n'a bɛ kɛ a k'a gagné a ka segin ka na ŋaniyaɲuman min b'a fɛ k'a siri Maliyɛnw ma a ka dalilu sɔrɔ o ŋaniya ka se Maliyɛnw ma hakɛto b'a la sali Ala ma